lamɛnbaaw aw bisimila kunnafonidisenw ye lakalili kɛ min ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka tɔnba yɛrɛ kɔnɔ to ka sigi kɛnɛkɛnɛlen min kɛ n'u b'a wele faransikan na ko conseil de sécurité. Mali jamana a yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni Mali ka minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ ye n'o o ye Abdoulaye Diop ye. Kunnafonidisenw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ tata ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta an lamɛnbaaw min ye Mali ni G5 Sahel jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ e ko nin tɛ baw faralen pepewu wa sabu a yirala k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw olu kɔni y'u jɔ jɔyɔrɔ min na don n'aw nataw la ka bɛn ni nin kalo in tile 30 ye Mali ka kɛlɛkɛcɛw e ko olu tɛna biribiri ni bolo ta k'u kunsi Mali yɛrɛ ma wa kunnafonidisenw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Alabaaw ka kɛɲɛ ni jamana sariya sunba yɛlɛmaliko ye a kumaw cayalen bɛ ka fara hari kalata sariya minnu bɛ n'u b'a wele faransikan na ko loi électorale o fana kuma cayalen bɛ an ye wulikajɔw caman kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Birima Fɔnba ye an ye ale yɛrɛ ɲininka waati tɛmɛnw na olu ka wulikajɔ fanga bonyana ani ne yɛrɛ ni baraɲɔgɔn Maliki Konate an ye barosigi dɔ kɛ ni Maître Kasim Tapo ye nin ko kelen in yɛrɛ kan o fana bɛna da aw tulo kan bi Donkɔri kɛnɛ kan. Alabaaw minnu ye Donkɔri fanbaw ye minnu bɛna labɛn ka da aw tulo kan denkɛ n'aw badenkɛ fɛ Ibrahima Jawara nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Bulayi Kanta bolo Bozokɛ Fama aw bis. Alabaaw kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a y'a yira k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kɛ diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka tɔnba yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a wele k'a fɔ ko conseil de sécurité nin kalo in kɔnɔ sigiw kɔni daminɛna a yirala k'a fɔ min ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka tɔnba yɛrɛ kɔnɔna olu ye nana laɲini kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko feuille de route min jɛlen don ani jɛ bɛ se ka kɛ min ma ko pepe la ka tɛ ka tigɛ olu yɛrɛ bɛ se ka faamuya minnu sɔrɔ a la. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko waati min na Mali fanga ɲɛmaaw ye kunnafoni yɛrɛ bɔ ka bin ka yira k'a fɔ fangatɛmɛ fanga dɔ kɔni bɛna fara a kundama kan diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka tɔnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko secrétaire général de la chef des droits de l'homme o kɔni nana laɲini kɛ k'a fɔ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen o ka se ka bɔ u bɛ fɛn wele faransikan na ko calendrier raisonnable o ka kɛ fɛn ye fɛn min ni maa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka faamu yɛrɛ sɔrɔ a la min b'a to jamanakuntigi min bɛna sugandi jamana kɔnɔdenw fɛ n'u b'a wele faransikan na ko retour à l'ordre constitutionnel o baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na hali bi u ka lase la a ko n'a ma ya k'a fɔ min ye fangatɛmɛ fanga a kundamaw kɔni fɔra Mali fanga ɲɛmaa olu yɛrɛ fɛ nka jamana minnu yɛrɛ bɛ sɔrɔ conseil de sécurité yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni ka laɲini ye bi perepelatigiw ka di a ko yɛrɛ kɛcogo ɲuman kan ka kɛɲɛ ni Musa Saɲɔn Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ kabini fanga firi kɛra jamana damananin kɔnɔ ni waati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔna na Burkina Faso, Tchad, la Guinée, Mali, diɲɛ sɛnɛgali yɛrɛ ka tɔnba kɔnɔna na cakɛbɔdaso min bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ adamadenw ka hakɛw yɛrɛ tɛmɛtɔli la o yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye commissaire au droit de l'homme de l'ONU ni o ye Michel Bachelet ye ale kɔni ko hali nin kuma minnu kɔni bɛ senna bi k'a fɔ fangatɛ fanga de bɛ ni jamana 4 ninnu kɔnɔna na olu kɔni bɛ laɲini kɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min b'a to k'a fɔ baara ninnu bɛna kɛ waati minnu kɔnɔ ani baara ninnu bɛna kɛ kɛcogo minnu na olu ka kɛ gafe ye ka yira diɲɛmaaw la wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka baara yɛrɛ fana teliya min b'a to kalataw olu baara bɛ se ka sigi sen kan jamanakuntiya ka di maa ma jamana kɔnɔdenw sɔnna k'u ka danaya yɛrɛ da maa min kan nin kɔrɔfɔ yɛrɛ bɔra ka bin ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin u ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ kɛ waatiw kɔnɔna na nin ye atako 50 ye min ye silikaw olu ka jamana ɲamakɔrɔ ye ale yɛrɛ nana kɔrɔfɔ yɛrɛ bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ ni fangatɛmɛ fanga ninnu bɛɛ lajɛlen ka fanga yɛrɛ taabolo ka jamana kɔnɔdenw k'u yɛrɛ sɔrɔ a baara kɔnɔna na min b'a to fɔɲɔgɔnyaw ni bɛnbaliya olu se ka bɔ u ka baara kɔnɔ cogoya min na a ye nin kuma in yɛrɛ furubaya u yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko site omnifo wa o kɔfɛ a nana sinsin adamadenw ka hakɛ tɔbɔtɔli kan kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali yɛrɛ ta ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka kolatigɛba min bɛ yen ni o ye Antonio Guterres ye a ko Mali kan ka gafe kɛrɛnkɛrɛnnen nin bɔ min bɛ a to k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ bɛ jɛya pas wa jɛ bɛ se ka kɛ ni minnu yɛrɛ fana ye ni o bɛ kɛ sababu ye ka kalata baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan
ka jamana di jamana kɔnɔdenw ka ni dungɔma yɛrɛ ma wa o kɔfɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn ne ka sigi jɛkulu minnu bɛ kɔlɔsili kɛ baara yɛrɛ tacogo la yala kɔrɔfɔ minnu fɔra olu ka bɔ a sira fɛ wa ale yɛrɛ fɛ fangatɛ fanga u kan k'u ɲɛsin baara bakuruba dɔw de ma o dɔ ye k'a fɔ yɛlɛmaba minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ jamana yɛrɛ la bi ni u b'a wele faransikan na ko les réformes nécessaires olu ka sigi sen kan wa o kɔfɛ min b'a to karata o baara bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ olu fana ka sigi sen kan teliya la Antonio Guterres a ko ale kɔni bɛ laɲini min kɛ o de ye kumaɲɔgɔnya ye nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani CEDEAO u ka ɲɔgɔn faamu min b'a to garantie minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogoya min na kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Antonio Guterres a ye kunnafoni min bɔ ka bin ni u b'a wele faransikan na ko rapport a ye a jira k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw kɔni u ka kɔlɔsili ka dɔgɔ Mali dugu caman yɛrɛ kan a ka kuma yɛrɛ sen fɛ a ko n'i ye Mali ta 100 sara la 15 bɔɲɔgɔnko de bɛ Mali fanga ɲɛmaaw olu ka kɔlɔsili kɔnɔna na ka kɛɲɛ nin kɔrɔfɔ in bɔlen kɔ ni maa kofɔlen in da n'o ye Antonio Guterres ye Mali gouvernement ale kɔni ye kunnafoni dɔw forobaya ka a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ min bolo n'o ye Assimi Goïta ye a nana sɛbɛnfura dɔw ta u bɛ sɛbɛnfura min wele k'a fɔ ko décret ka bɛn ni juin kalo tile 7 ye min bɛ pereperelatigɛ di fangatɛmɛ fanga a kan ka t'i jɔ kalo 24 bɔɲɔgɔnko de la o kalo 24 a bɛ daminɛ mars kalo tɛmɛnen o tile 26 san 2022 wa o kɔfɛ a nana i bolonɔ bila sɛbɛn dɔ fana na ka a jira k'a fɔ kuru kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o bɛna sigi kuru minnu olu bɛna jateminɛ kɛ min ye baara dɔw ye olu ka sigi sen kan jamana sariya sunba olu ɲɛbila baaraw k'olu jateminɛ kosɛbɛ o bɛ a jira k'a fɔ ŋaniya ɲuman de bɛ Mali fanga ɲɛmaaw la bi min b'a to diɲɛmaaw bɛ ka min laɲini ni o ye retour à l'ordre constitutionnel ye o bɛ se ka sabati cogoya min na hali bi Mali fanga ɲɛmaaw olu ka dantigɛli senfɛ ka kɛɲɛ ni Abdoulaye Diop ale ka kumaw la a ko nin don nata ninnu dɔ la min ye kalata o sariya sɛbɛn minnu bɛ yen kalata sariya olu baaraw o bɛna taa bila kalata sariya baara o bɛna taa voter an ka wasaden ladegew yɛrɛ fɛ yen o kɔfɛ jamana faamaw o bɛna o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila diɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ min b'a to politikimaaw ni jamana kɔnɔdenw olu bɛ se k'u ka tata sɔrɔ a la cogoya min na a ko a bɛ min fara o kan jɛkulu kelen dɔ o bɛna sigi ka se ka kɔlɔsili kɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na min b'a to laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na wa a ka dantigɛliw senfɛ a ko jɛkulu minnu bɛ yen bi i n'a fɔ ko Nations Unies Union africaine ninnu olu kɔni ɲimalen na k'a fɔ u bɛna wulikajɔw kɛ bi min b'a to gɛlɛya min ni gɛrɛntɛ min talen bɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma don n'a nata la olu bɛ se ka wuli cogoya min na min bɛ tali kɛ maaw ka yeta la kalo 24 fangatɛ fanga kundama yɛrɛ kan a yɛrɛla k'a fɔ nin kɔni kɛra kinikini ye diɲɛsinikɛlani tɔnba a yɛrɛ kɔnɔna na sabu bɛɛ lajɛlen y'a ye i ka yecogo la kunnafoni sɛbɛn a jira k'a fɔ diɲɛsinikɛlani u ka nin kuluba min bɛ sigi ni o ye conseil de sécurité jamana dɔw kɔni nana jira k'a fɔ olu kɔni m'u da don a la olu m'a fɔ a finnen don u m'a fɔ a jɛlen don i n'a fɔ ko Chine i n'a fɔ ko Irisi jamana i n'a fɔ ko Mexique i n'a fɔ Brésil i n'a fɔ Ghana i n'a fɔ Gabon i n'a fɔ Kenya i n'a fɔ Norvège ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni y'a mɛn sa nka olu m'a fɔ a finnen don u m'a fɔ a jɛlen don nka bɛɛ kɔni bɛnna a kan k'a fɔ Mali ani CEDEAO bilama u kan ka ɲɔgɔn faamu de min b'a to samasamali minnu b'u u ni ɲɔgɔn cɛ olu samasamali bɛ se ka wuli ka kɛ sababu ye gɛrɛntɛ ninnu bɛ se ka bɔ Mali kunna cogoya min na wa u ye min kɔni sinsin ni Mali kɔni bɛ fɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ joona fangatɛmɛ fanga yɛrɛ ka kow tacogo la u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bɛnkan dɔw ka se ka sɔrɔ u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to baaraw bɛ nɔgɔya cogoya min na nin kuma yɛrɛ bɔra maa min da o ye Norvège ka dɔ ye ni o ye Anders Inge Kalvin ale yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ Ganakaw jamana kɔnɔden dɔ fana y'a jira k'a fɔ Mali kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to ani CEDEAO u bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogoya min na ale yɛrɛ tɔgɔ ko Harold Adley Ajayman ale yɛrɛ kumana a ka jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye Ghana jamana ye ale yɛrɛ fɛ ko bɛ ka kɛ cogoya min na nin tɛ fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔtɔ ye ko la fo ka ko in yɛrɛ ta sɛbɛ la bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnenw olu laɲini bɛ se ka sabati ni kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mali ani CEDEAO ye nka a yira la k'a fɔ min ye siniyaw olu ka jamana ye olu kɔni furadama farafina ka kɔrɔfɔ ninnu a caman bɛ olu kɔni t'u da caya a la kosɛbɛ sabu ale kɔni fɛ siniwaw kɔni fɛ farafina ka se k'i ka wulikajɔ kɛ a yɛrɛ ka haminakow n'a jɔrɔnakow ka se k'olu ɲɛnabɔ cogoya min na nka min ye Brésil jamana ye ka fara Mexique jamana kan olu kɔni ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura jɔnjɔn ka bɔ u bɛ fɔ fɛn min bɛ wele faransikan na ko calendrier électoral olu ka se ka sigi sen kan wa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ ko nin baara in bɛ se ka kɛ nin waati in kɔnɔ cogoya min na u ka fɔ perepelatigɛ kɛ wa a kana dan sɛbɛnfura ma waati min fɔra
kalataw ka kɛ ka bɛn o waati kofɔlen yɛrɛ ma min ye lamɛnnikɛnw olu ka jamana ye olu ye a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min fɔra n'o ye fanganatɛmɛ fanga kundama ye ka taa kalo 24 bɔɲɔgɔnko la olu kɔni ye a jateminɛ u y'a faamu fana mais olu kɔni tɛna fɔ ko olu kɔni limaniya n'o k'a fɔ ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka bɔ a sira fɛ ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka jamana kɔnɔden dɔ ka kuma ye n'o ye Richard Mills ye nka ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale dusukun kɔni nimisalen dɔ bi sabu n'a ma ya k'a fɔ nin kunnafoniw bɔra ka bin kalata tun kan ka kɛ waati minnu na olu tun perepelatigɛ kan ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye ani diɲɛmaw ye min b'a to baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na wa ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o ka se ka jateminɛ kɛ o baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ wa ale yɛrɛ ka jateminɛ la Mali kɛn bɛ k'i bolo di irisika minnu ma bi komi olu yɛrɛ de bɛ k'a fɔ ta ko groupe Wagner maaw olu tɛna kɛ sababu ye ka bɛn ni kɛlɛya kɔni sabati Mali kɔnɔ cogoya si la min ye Royaume-Uni ye olu kɔni ye jalaki ta ka ɲɛsin irisi jamana yɛrɛ ma k'a kan ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nin groupe min bɛ ni o ye groupe Wagner maaw ye wa nin kulu yɛrɛ ci ka bɔ yen pewu min ye irisikaw olu ka ciden min tun bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ ni o ye Anna M. Epstein-Yeva ale kɔni ye jalaki ta ka ɲɛsin Occident n'o ye Faransina a ɲɛfɛmaw ye u ni Mali fanga ɲɛmaw ka baara ɲɔgɔnya na u ye sariya sɔsɔ baara minnu kɛ ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw kɔni ma Mali finitigilakaw kɔni ma olu kɔni fɛ nin kɔni ye jalakili fu de nin kɔni ye gɛlɛyaba de wa u bɛ ka kuma minnu fɔ bi k'a fɔ irisikaw olu ka ladegibaa minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi ka se ka Mali yɛrɛ dɛmɛ Mali ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka jɔ cogoya min na olu kɔni tɛna u lamɛn nin kɔrɔfɔ in na cogoya si la wa irisi jamana y'a yira k'a fɔ u kɛlen ko ka Mali fanga ɲɛmaw lamɛn min ye fangalatɛmɛ fanga kundama kunkanko kan u ko olu bɛna jateminɛ u ko olu ye a faamu fana nka u bɛ min kɔni ɲini Mali fanga ɲɛmaw fɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to u ni CEDEAO u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ gɛrɛntɛ min bɛ yen o bɛ se ka wuli cogoya min na nka ale kɔni ye a ka kuma sinsin fɛn min kan élection min bɛna kɛ garaba yɛrɛ kɔnɔna na ale kɔni fɛ o tɛ ko in yɛrɛ fura ye o laban de bɛna kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛna kɛ bawuli ye ka tila ka jamana don kunbala wɛrɛ kɔnɔ min ni jamana bɛ tila k'i yɛrɛ ɲini kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Alamɛbaw kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye Mali fanga ɲɛmaw ani Tchad fanga ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Colonel Assimi Goïta ani Général Mahamad Idriss Déby ninnu kɔni cɛla bilama a nakisa gɛlɛyaw kɔni bɛ yen sabu min ye Mali fanga ɲɛmaw olu ye kunnafoni dɔw forobaya ka ɲini u ka kɛlɛkɛcɛ min b'u yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔna na ka waati d'u ma min b'a to u bɛ segin ka na faso yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ Umar Angoyiba ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun caman yɛrɛ bɔ Mali fanga ɲɛmaw u nana u ka dusumakasa ta ka yira waleya min taara ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔna na a ma bɛn olu ma cogoya si la o de hukumu kɔnɔ Mali fanga ɲɛmaw u y'u ka baaraw de sɛmɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri G5 Sahel yɛrɛ bunakun sanfɛ ka kɛɲɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko correspondant ni u bɔra Mali finitigilakaw olu ka ɲɛmayaso yɛrɛ yɔrɔ ni o ye chef d'état-major général des armées ale ye kunnafoni dɔw ɲɛsin G5 Sahel yɛrɛ a ɲɛmaa ma ni o ye général de division commandant des forces conjointes du G5 Sahel a yira k'a fɔ Mali fangatɛmɛ fanga a y'a ka baaraɲɔgɔnyaw yɛrɛ ɲɔngiri G5 Sahel o kɔnɔna na wa min ye ala ka finitigilaka minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel kɔnɔna na olu yɛrɛ fana ka baaraw waati nataw la olu bɛna jɔ nin kuma kɔni cayalen bɛ bi an bɛ waati min na i ko sisan ka kɛɲɛ ni diɲɛ sɛnɛkɛla ni tɔnba olu ka kolatigɛba min bɛ ni o ye Antonio Guterres ye ale yɛrɛ fana nana hakilinaw bɔ ka bin min ye diɲɛ sɛnɛkɛla ni ka sigiba min bɛ to ka kɛ waati ni waati ale ye a yira k'a fɔ G5 Sahel a ka kan wajibi musakaw ka ta ka di u ma min b'a to k'a fɔ Faransikaw olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yan ka fara Européenw ka kɛlɛkɛcɛ kan olu ye nɔ min bila u bɛ se ka taa olu nɔ dafa cogoya min na nka o kɔfɛ sa Mali fanga ɲɛmaw olu ye kunnafoni min ta ka ɲɛsin G5 Sahel a ɲɛmaaba yɛrɛ ma o de ye k'a fɔ ka kɛɲɛ ni mɛ kalo tile 15 tɛmɛnen san 2022 Mali gouvernement a nana kunnafoni dɔw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ bi t'a kɔ bi t'a ɲɛ min ale ka baaraw ye o nana nɔgiri G5 Sahel yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa a ko a bɛ G5 Sahel yɛrɛ a ɲɛmaa ladɔnniya k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛ minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel kɔnɔ ani G5 Sahel a ka kulu wɛrɛ minnu bɛ yen min tɛ kɛlɛkɛcɛw ka kulu ye u ka baaraw a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔngiri ka bɛn ni juin kalo tile 30 nata ye san 2022 ni yɛrɛ kunnafoni bɔra ka bin ka bɛn ni juin kalo tile 14 san 2022 a y'a a yira k'a fɔ min ye labɛn ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati min b'a to malidenw minnu bɛ i yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel yɛrɛ kuluw kɔnɔna na olu bɛ se ka segin ka na faso yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na wa a yirala k'a fɔ ni maa minnu tun b'u yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔ ni u bɔra a kɔnɔna na
u bɛna u ka baaraw yɛrɛ daminɛ tuguni Mali yɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo nata o tile gale san 2022 nin kunnafoni b'u forobaya ka bɛn ni Mali yɛrɛ u ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état-major général des armées Oumar Diarra, général de division, commandant des forces ka ɲɛsin commandant des forces conjointes du G5 Sahel ma. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ kabini waati tɛmɛnen na Mali fanga ɲɛmaaw y'u ka baaraɲɔgɔnyaw kɔni ɲɔngiri G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔ. G5 Sahel ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi ni o ye Idriss Déby o denkɛ général Mahamad Idriss Déby. Ale yɛrɛ tun ye wulikajɔ kɛ ka taa u ka kɛlɛkɛcɛw daga yɔrɔ minnu bɛ kɛlɛ daga yɛrɛ kɔnɔna na ka taa garabu kuraw yɛrɛ dɔn u la. Nka ale yɛrɛ ka laɲini na ale kɔni labɛnnen don bi ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to kɛlɛya ani bɛn ni sabati o bɛ se ka kɛ G5 Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ale yɛrɛ ka laɲini na a ko G5 Sahel ye kulu de ye kulu min u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan garantie bɛ u bɛɛ lajɛlen da la k'u ka fangaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka garantie wuli ka bɔ bɛɛ lajɛlen daga o de ye olu yɛrɛ ka laɲini ye. Wa a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye yakubayali yɛrɛ ni o ye développement ye ani lakanabaliya ka se ka laɲiniba sabati olu hukumu kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ a ko hali bi général Mahamad Idriss Déby a tun ye kunnafoni dɔw forobaya ka kɛɲɛ ni mois de mai tɛmɛnen yɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ a ka jamanakɔnɔden dɔw bila ka na Bamako yan u ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ni fanganatɛmɛ fanga ɲɛmaa cɛ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye. Wa a yirala k'a fɔ min ye hali G5 Sahel yɛrɛ a ɲɛmaaw ye olu tun ye biribiri ni boli yɛrɛ ta sigi min tun kan ka kɛ G5 Sahel yɛrɛ tɔgɔ la ko k'o sigi yɛrɛ sabati teliyala kɛrɛnkɛrɛnnen Mauritanie jamana yɛrɛ kan. Laɲini tun ye de k'a fɔ bɛnbaliya ani fɔɲɔgɔnya min donna Mali ni G5 Sahel cɛ olu bɛ se ka dɔgɔ cogoya min na. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ kalo kelen kumaɲɔgɔnya u ni ɲɔgɔn cɛ la hali bi taama se ka mɛnɛ sisima bɔ nin kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye bi. Wa a jira la k'a fɔ nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen senfɛ min ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin tɔnba ye n'o ye Nations Unies ye ale yɛrɛ bɛ fɛ k'i sen don a la min b'a to k'a fɔ kumaɲɔgɔnya u bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka kolatigɛba min bɛ ni o ye Antonio Guterres ye. N'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ sɛnɛkɛlanin bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛ n'u b'a wele faransikan na ko Conseil de sécurité ale yɛrɛ ye i da suɲɛ k'a fɔ ko ka nafolomugu yɛrɛ cɛ ka di G5 Sahel ma min b'a to u ka baara a bɛ se ka ɲa u bolo cogoya min na n'o de ye ka wulikajɔ kɛ tiɲɛnikɛ jɛkulu minnu bɛ yen munumunu salo la olu bɛ se ka daga bɔ jamana kɔnɔdenw daga cogoya min na. Wa ale yɛrɛ ye hakililajigi kɛ k'a fɔ Mali jamana yɛrɛ sɔnna k'i sen bɔ G5 Sahel la nin kɔrɔfɔ yɛrɛ fɔra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye. Abdoulaye Diop ale ye kɔrɔfɔw ta ka jaabili kɛ ka ɲɛsin o ma k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Mali fanga ɲɛmaaw olu kɔni sɔnna k'u sen bɔ G5 Sahel la wa nin bɛ jate k'a fɔ ko nin ye olu ka hɔrɔnya n'u ka danbe baara de ye sabu n'i ye G5 Sahel lajɛ u sigira ni sigikan dɔw de ye. Wa Mali yɛrɛ ye jamana min ni ale bɛ G5 Sahel yɛrɛ a sigibaw yɛrɛ fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛnkan dɔw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛnkan kan ka jateminɛ o bɛnkan kan ka labato u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a yirala k'a fɔ o bɛnkan bɛ kɛ kɛcogo la kɛcogo min ni jamana dɔw tɛ se ka bonya a kɔnɔna na Mali kɔni ye a yɛrɛ ɲini k'i sen bɔ G5 Sahel a baara kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. A ko ale yɛrɛ bɛ laɲini kɛ Conseil de sécurité maaw yɛrɛ fɛ u ka nin ko in yɛrɛ to nin cogoya la tan. Wa o b'a jira k'a fɔ G5 Sahel yamara foyi tɛ u bolo bi k'u ka munumunu salo kɛ Mali jamana yɛrɛ kan lakanako sabatili bunnaku yɛrɛ kan. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. An lamɛnbaaw o Soir de Bamako kelen a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a sariya sunba kan a kumaw kɔni cayalen bɛ a bɛ waati bɔ malidenw tun farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakili jagabɔ kɛ Mali yɛlɛmali kura minnu kan ka don a la olu kumaw ka se ka bɔ ka bin o dɔ ye k'a fɔ jamana sariya sunba k'u ka a yɛlɛma pewu ka na ni sariya sunba kura ye. Nka n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Birahima Fɔnba ale yɛrɛ ye maa ye maa min n'ale ka kalan bɛnnen don sariya sunba olu kunkanko ko yɛrɛ ma ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛnenw na a tun ye a jira k'a fɔ yamara foyi tɛ yen min bɛ a daga k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan k'i bɛ yɛlɛma dɔw don jamana sariya sunba la sabu nin kɔrɔfɔ in a kuma ka ca kosɛbɛ fɛn min bɛ wele faransikan na ko la révision constitutionnelle o de ye ka sariya sunba lajɛ fɛn dɔw bɛ yen ka se ka olu bɔ a la ka fɛn dɔw don a la nka min ye k'a fɔ ko une nouvelle constitution o de ye k'a fɔ sariya sunba min bɛ yen bi k'o bila pewu ka na ni sariya sunba kura wɛrɛ ye ka kɛɲɛ ni Laya Jara ale ka fasiri ye a ye a jira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Birahima Fɔnba ye ale yɛrɛ ye ɲininikɛla ye wa karamɔgɔ yɛrɛ don an ka sanfɛ kalanso yɛrɛ kɔnɔna na a ka kunnafonidi dɔw senfɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko grand débat ale ye a jira k'a fɔ min ye sariya sunba yɛlɛma donni a la wa k'an to ni lahara in kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni fɛ cogoya foyi tɛ o la wa a tɛ se ka kɛ cogoya si la. Kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ fangatɛmɛ fanga ɲɛmaaw
olu kɔni ye nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bin kɔrɔfɔ bɔlen mɔgɔ ka bin ni ɲininikɛla in a ko ale kɔni nimalen nonu k'a fɔ n'i ye politiki sira lagɛ n'i ye sariya yɛrɛ lagɛ laɲini sira foyi tɛ yen min b'a yamaruya di k'a fɔ ko ka i bolo maga jamana sariya sunba la an bɛ waati min na i ko sisan dɔgɔtɔrɔ Birima Fɔnba ale y'a ka dalu kɛ mun de ye a ye a yira k'a fɔ n'i ye sariya yɛrɛ ta ka a jati minɛ a ko mun de bɛna to min ye jamana faamaw ye bi k'u k'a fɔ k'u ka sariya sunba yɛrɛ ka yɛlɛmaw don a la ka sɔrɔ ni dun ye jateminɛ kɛ jɛkulu min tun bɛ waati tɛmɛnenw na n'olu ye wulikajɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ laɲiniba 10 ɲɔgɔn de tun b'u bolo a ko ka o n'a ta bɛɛ jamana sariya sunba yɛrɛ a bɛ perepelatigɛ di ale yɛrɛ a yɛlɛmaliko yɛrɛ kan ka kɛɲɛ ni a kɔnɔna ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko article 118 jamana sariya sunba yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni yɛlɛma doni a la wa o ye jamana kuntigi de ye jamana kɔnɔdenw ka sugandili bɛnna ma min ma u bɛ min fɔ faransikan na ko président de la république ani wasadenw sugandili bɛnna wasaden minnu ma olu de bɛ se ka a baara kɛ ale y'a yira k'a fɔ ni dun ye jateminɛ kɛ an bɛ waati min na i ko sisan wasaden tɛ yen k'a fɔ ko sugandili de bɛnn'u ma u sigiyɔrɔw la wa président de la république fana tɛ yen min bɛ a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw de ye a sugandi o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyabaw de bɛna sɔrɔ a yɛlɛmali yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔ Birima Fɔnba a ko n'a ma ɲa jamana bɛ nin lahala in kɔnɔna na k'a fɔ sugandili ma kɛ ka nin kulu fila si sigi jamana ɲɛma o y'a dama fangabulon ye wasadenw olu fana y'u dama fangabulon ye a tɛ daga cogoya si la maa dɔ ka sɔrɔ k'i bɛna yɛlɛma dɔw don jamana a sariya sunba la an bɛ waati min na i ko sisan hali n'a sɔrɔla k'a fɔ minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokara Mayiga ye ale kɔni bɛ ka ɲɛfɔli kɛ bi min b'a to jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogoya min na nka Birima Fɔnba kɔni ye a yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ jamana bɛ nin lahala ninnu de kɔnɔna na n'a ma ɲa k'a fɔ jamana minnu bɛ a kunna bi olu tɛ wasaden ye olu tɛ jamana ɲɛmaa ye minnu sugandila jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ wa hali ni ye jamana yɛrɛ a sariya sɛbɛn minnu bɛ bi ni o ye a charte de la transition ye o fana tɛ se ka hali yamaruya di k'a fɔ ko sariya sunba falen nin cogoya in na tan nin bɛɛ ye gɛlɛyaba ye bi an bɛ waati min na i ko sisan min ye dɔgɔtɔrɔ Birima Fɔnba ye a ko ale kɔni b'a yɛrɛ ɲininka o jamana faamaw dalu jumɛn de b'u bolo k'u bɛ fɛ ka nin baara ninnu yɛrɛ kɛ min ye jamana yɛrɛ a sariya min bɛ n'u b'a wele ko la loi fondamentale ka se ka yɛlɛmaw kɔni don o la cogoya min na a ko ale bɛ a yɛrɛ ɲininka o yala gɛlɛya min bɛ yen démocratie yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ bɛna ɲini o de la wa ka se k'o jate minɛ wala jamana fangabonmaso minnu bɛ yen u bɛna olu de balatu wa nin kɔni ye ɲininkali ale yɛrɛ bɛ min sɛmɛ a yɛrɛ la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako an lamɛnbaaw nin kɔrɔfɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ sababu sariya ko kuma ni maa min tɛ a dɔgɔdon ni ɲɔgɔn dɔn n'i y'i da don a la tuma dɔ la i bɛ fili yɛrɛ kɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Birima Fɔnba ye an yɛrɛ a ɲini nɛgɛjuru la ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔw sigi ani ɲɔgɔn cɛ la o bɛ fɛn wele faransikan na ko révision constitutionnelle ani nouvelle constitution danfara jumɛn bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la kunun ko ale tun b'a la k'a fɔ ko révision constitutionnelle ko yamaruya tɛ yen ka da jamana sariya sunba yɛrɛ a kɔnɔna sariya kisɛ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ article 118 nka bi a y'a yira k'a fɔ o ni sariya sunba kura olu tɛ ɲɔgɔnya sira la nka baro min tɛmɛna an n'a ni ɲɔgɔn cɛ la an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye Birima Fɔnba ne ye professeur de ye école na n'o ye faculté droit ye université la bon ne yɛrɛ b'o kalan kɛ depuis 1992 ne bɛ cours di école supérieure la n'a daminɛ ENA la ENA kɔrɔkɔrɔ ye ka se faculté droit ma donc b'o de la toujours. Awa docteur Fɔnba kunnafoni sɛbɛn dɔw y'a yira i n'a fɔ ko soir de Bamako e kumakaw senfɛ ko min ye ka yɛlɛma dɔw don jamana sariya sunba la ko o tɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da an bɛ waati min kɔnɔna na sisan e y'o fɔ ka da dalu jumɛn kan. n kɔni ma kuma presse fɛ peut-être n ka fɛn kɔrɔ de bɔlen don o la kɔni ne ka position ma yɛlɛma parce que n y'a fɔ cogo min révision hali bi révision tɛ se ka kɛ. Munna. n bɛ min fɔ parce que min bolodalen filɛ nin ye sisan o tɛ révision ye o ye jumɛn ye. o ye constitution kura de maliyɛn b'a ɲagami quoi c'est-à-dire ka constitution révisée kɔrɔ ye constitution min bɛ yen o constitution an b'o garder mais fɛn dɔw bɛ yen an b'olu yɛlɛma a kɔnɔ dɔrɔn mais an b'ale yɛrɛ garder o de ye révision ye c'est-à-dire constitution kɔrɔ bɛ yen 92 constitution bɛ yen an bɛ a sariya si dama dama yɛlɛma dɔrɔn o de ye révision ye. est-ce que o man kan bi ni a bɛɛ faleli ye wa. o choix in hali ni e ni ne y'o question poser maliyɛn bɛɛ jɛlen concertation na mali jama jɛlen olu de ko ka sariya sunba kura de dilan ni maliyɛnw jɛra ka fɛn min fɔ bon e n'o kɔni an tɛ ka an ka nata di mais maliyɛnw bɛnna min kan o de bɛ kɛ mali. vous en tant que constitutionnaliste yarɔ ni constitution bɛ falen yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ fɔ ko maga man ka kɛ olu la
i n'a fɔ ko jamana laïcité olu n'a ɲɔgɔnnaw n'a sɔrɔla k'a fɔ ko maga tɛna kɛ olu la o hali ni maliyɛnw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan fo k'a fɔ k'a falen est ce que yɛlɛma ka k'a la o de cɛman ye ni dɔ in ye wa. n y'o de fɔ encore une fois n ka réponse tɛ changer o ye choix ko de ye i y'a jateminɛ ne yɛrɛ ye livre dilan o la ne ye livre kɛ depuis Alpha Oumar Konare ka temps na ka na na ACT la ka na IBK la 2017 ne ye révision tanti a si ma ɲa i b'a ye a b'a la u y'a essayé ka révision fɛn fɛn kɛ Mali constitution u si ma se. Ka da mun kan. pour que i k'a dɔn ne b'i renvoyer i ka taa ne ka livre san kɛ. ayiwa. ne livre min sɛbɛn o kan n'i taara o kalan ne y'a bɛɛ sɛbɛn ye k'a jɛ passe. maintenant n bɛ se ka fɔ c'est que i ma se parce que a kun ka can quoi. Ni y'a to a ma se ka peut-être u m'a kɛ a tɛ kuma na ou peut-être que a kɛra a tɛ kuma na mais u ma a kɛcogo kɛ ka ɲa. Il y a le fait aussi peut-être u y'a kɛ comme révision de don. Sariyata ye condition min posé pour révision kana kɛ u m'o respecté. I se ka IBK ta f'i ye o 2017. Ne yɛrɛ tun bɛ an tɛ a baara ɲɛfɛla la. Anw bolo révision tun tɛ se ka kɛ parce que sariyata ye condition posé révision bɛ kɛ min na a condition pour que k'a lasurunya a fɔra ko ni jamana yɔrɔ dɔ minɛlen bɛ faga tɛ boli jamana yɔrɔ dɔw kan sariyaba ko k'ale tɛ se ka révision o la k'ale tɛ se ka yɛlɛma o b'a kɛ i bɛ k'a ka révision ko la parce que an y'a fɔ ko sariyaba n'o ye article 118 ye u ma o ma respecté parce que ko ni jamana yɔrɔ dɔ minɛlen don maga tɛ se ka kɛ sariyaba la o ye révision de ye donc a kun ka ca mais an tɛ révision na bi décret min bɔra o tɛ révision yɛrɛ o ye sariyaba kura yɛrɛ de sɛbɛnni ye. E fɛ o bɛ se ka kɛ bi wa. ni e y'o question posé bɛɛ fanga mɔgɔw ko k'a bɛ k'a tɛ se ka kɛ ne b'a dɔn ni État ko fɛn tɛ se ka kɛ n'a y'a décidé ne tɛ se ka kuma tɛ se ka kɛ. En tant i bɛ ka sun y'a tante k'a bɛ dɔ kɛ aw ko aw tɛna sɔn o ka kɛ en tant que technicien à la matière e bolo bi an ka taa 80 république la a bɛ se ka kɛ wa. i bɛ ka ta la. an ko k'a bɛ se ka kɛ parce que a ma sariyaba ye condition min pour k'a bɛ se ka kɛ sira min fɛ o ma bonya. O de la anw ye kɛlɛ kɛ o kɔrɔ tɛ ko anw ko IBK tɛ constitution révisé dɛ constitution révisé de a bɛ procédure min pour respecter an ko k'o de ma respecté ka ɲa o de la anw ko k'an tɛ sɔn a révision ma o kɔrɔ tɛ ko an banna ko maga tɛ sariya ba la dɛ ne ko privé la tigɛ. est ce que ale bɛ taa référendum kɔ wa. oui a tɛ taa référendum kɔ problème bɛ min ye. référendum e fɛ o kɛli ka nɔgɔn bi wa. ne bɛ k'o de fɔ quoi e ka ni question posé e ta décision ta ne ta décision ta. n'a ko k'a bɛ kɛ sariya ko k'a ka kɛ kɛcogo jumɛn kan. ne ko kelen f'i ye fɔlɔ n bɛ sigi a kan constitution kura ka dilan ani ka constitution réviser o tɛ kelen ye maintenant n'i bɛ constitution kura dilan. sariya foyi sɛbɛnlen tɛ yen k'a fɔ ko i ka ɲi ka taa nin fɛ i ka ɲi ka taa nin fɛ sariya foyi tɛ yen i y'a faamuya. liberté min b'i bolo la o liberté t'i bolo n'i b'a réviser i bɛ sariya fin dɔw yɛlɛma a la mais n'i ko k'i bɛ constitution kura yɛrɛ kɛ sariya tɛ yen n bɛna fɔ i b'a kɛ nin cogoya la i b'a kɛ nin cogoya la o tɛ yen nɔ i yɛrɛ de peuple de b'a décider. minnu bɛ ka constitution réviser constitution kura dilan olu de b'o décider o ni révision tɛ kelen o kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ min bɛ constitution kura dilan liberté min b'o bolo o tɛ min bɛ constitution sariya sen dɔw yɛlɛma o liberté t'o bolo i m'a faamuya. voilà. docteur caman ko bi ko waati sera sa an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka nin constitution n'i y'a jateminɛ a bɔra yɔrɔ wɛrɛw de la ka na an yɛrɛ ka sariya minnu bɛ yen komi ATT ka waati tuma dɔ la a tun laɲini na k'a fɔ ko préambule la ko ka furukanfuga ta ka k'a kɔnɔna na e yɛrɛ fɛ bi n'an ko an bɛ da an yɛrɛ ka laadaw n'an ka taabolo an b'an yɛrɛ fɛn minnu kɔnɔ o ka kan bi wa. o ka kan kɛ mais ne bɛ min fɔ ni mɔgɔw kan ka sigi an ka kɔrɔlenw ma an ka kɔrɔlen n'i y'a jateminɛ an ka kɔrɔlen ye waleyaw de comportement kɛwalew o de y'an ka kɔrɔlen c'est-à-dire que ni kuma min fɔ n b'a bonya i tɛ nkalon tigɛ i siyɛli kɛ i tɛ forobafɛn dun o de y'an ka waleyaw ye ou bien bon an bɛ se k'olu lamatarafa k'a sɔrɔ an ma hali constitution kura yɛrɛ kɛ o ne bolo. docteur o bɛ kɛ cogo di. c'est-à-dire que il faut pas que mɔgɔw k'a fɔ ko parce que an bɛna constitution an n'a ye furukanfuga ta k'a daabi ni furukanfuga kɛwalew maliyɛn bilamaw la maliyɛn min bɛ yen bi ni furukanfuga comportement tɛ o waleya tɛ maliyɛn bilama la a tɛ foyi b'o f'i ye ne ka f'i n ko furukanfuga o ye kɛwalew de ye i m'a faamuya o kɛwale ninnu an ka ɲi k'an sinsin olu de kan olu bɛ mɔgɔninfin de ka kɛwaleya mɔgɔninfin i bɛ jɔn ka ɲi ka mun de kɛ i bɛ mɔgɔ min bila baara min na est ce que a bɛ s'a la est ce que a moralité b'a la est ce que voilà o de ye furukanfuga ye o ye ne bolo an b'a fɔ o de ma k'an ka valeur n bɛ baara kɛ a ɲɛ ma n tɛ suyɛli kɛ n tɛ nkalon tigɛ n tɛ forobafɛn dun i m'a faamuya o de ye pour moi o de ye furukanfuga ye
ne bolo kɔni ne ye bolo. Ɔ docteur an y'a ye jamana dɔw bɛ yen olu constitution bɛ taa fo san 100 yirika dɔw la. U b'a yira k'a fɔ ko constitution fɛnba de don jamana kɔnɔ. Bi ni an ko k'an man ta in kɛ e yɛrɛ bolo a kuntagala bɛ se ka taa fo waati joli ɲɔgɔn na a baaraw bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ. N ka jaabi ye min ye encore une fois n b'a fɔ mɔgɔ minnu ko u bɛ constitution yɛlɛma constitution kura bɛ na n'a ye pour que i k'u décision ta olu y'o jateminɛ o c'est-à-dire que e ka nin question ye. Ne tɛ o question répondre parce que ni ne ye réponse di ma ne ka réponse tɛna kɛ parce que ne ma décision ta donc fanga min ye décision ta o y'i sigi ka jateminɛ k'a dɔn a fɔra k'a bɛ kɛ transition de kɔnɔ o de ma fɔ wa a ma fɔ ko transition ye kalo 24 ye wa o b'a fɔ e ni yɛrɛ ɲɛna donc o kɔnɔ ni fanga ko k'a bɛ sariya ba yɛlɛma c'est que fanga y'o jateminɛ voilà ne b'a faamuya ten quoi donc moi ne b'a fɔ de mu sariya ba in yɛlɛmali a bɛ kɛ kalo 24 kɔnɔ ne b'a faamuya ten quoi. Docteur ka da waati yɛrɛ na cogoya kama a bɛ se ka kɛ e ka matière de ye fɛn ye ɲininkali dɔw tun bɛ ne ma minnu k'i la n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ o fana kan. Bon ne bɛ min fɔ a la ne kɔni ye min jateminɛ maliyɛnw bɛ ka révision ni constitution kura maliyɛn bɛ ka ɲagami. Moi j'espère que an y'a essayer ka kow ɲɛfɔ kow fila tɛ kelen ye ka sariyaba sariya kuru dɔw yɛlɛma dɔrɔn ani ka sariya yɛrɛ ta ka bɔ yen ka na kura sigi olu tɛ kelen ye comme u tɛ kelen ye commission minnu b'a a procédure la olu fana tɛ kelen ye ka sariya sen dama yɛlɛma sariyaba yɛrɛ b'a fɔ o bɛ kɛ cogo min donc i bɛ oublier sariyaba ye min fɔ i b'o de ci maintenant n'i ko k'i bɛ constitution kura yɛrɛ kɛ sariya ko tɛ yen quoi parce que sariyaba tɛ yen maliyɛnw de bɛ k'a fɔ bɛ nin de kɛ u bɛ nin de kɛ u bɛ nin de kɛ i y'a faamuya donc fo maliyɛnw k'o système faamuya quoi. Parce que constitution kura min filɛ nin ye ka dilan dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ne tun bɛ an fɛ yan banna na dɛ yɔrɔ ko mais ko ne b'a fɔ pour que ko nin bɛ se ka kɛ parce que bon o de b'a yira ko mɔgɔw ta révision ni constitution kura mɔgɔw t'u faamuya voilà o condition tɛ kelen ye bon o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye k'a fɔ ko i bɛ taa constitution kura kɛ mɔgɔw k'a jateminɛ an y'a essayer k'a bɛ constitution in bayɛlɛma siɲɛ 3 président 3 de y'a kɛ IBK yɛrɛ y'a kɛ siɲɛ 2 a y'a kɛ 2017 ani 2019 a si ma ɲa donc maintenant mɔgɔw yɛrɛ commencé k'u ɲɛfɔ est ce que sariyaba in est ce que an tɛ taa sariyaba kura de la assise y'o de fɔ ou bien assise min kɛra o de ko a sɛbɛnnen don ko désormais ko ka taa sariyaba kura de sɛbɛn i m'a faamuya donc ni autorités ko k'u bɛ taa sariyaba kura sɛbɛn o ye assise kumakan de ye donc o ye Mali jamanadenw de kumakan ye ko ka sariyaba kura kɛ parce que maliyɛnw de fɔ ou bien maliyɛn ye min fɔ fanga ka ɲi kɛ ou bien voilà donc il faut que mɔgɔw k'a faamuya ten quoi ne kɔni ka faamuya k'o ye quoi. Ok merci docteur. Ok merci. An lamɛnbaaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Burema Fɔnba ye. Kɛnɛbɛ tɛ. Ne yɛrɛ ni n balimakɛ Maliki Konate Oran TV o ɲɛmaa don an ye wulikajɔ kɛ ka taa barosigi dɔ kɛ ni Maître Kasim Tapo ye sariya sunba a yɛlɛmali ko ale fana y'a ye cogo di ale yɛrɛ bolo ko in kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na o kɔfɛ min ye loi électorale ye an ka baro sera o ma ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kama dakuruɲa damani minnu tɛmɛna ani Maître Kasim Tapo ni ɲɔgɔn cɛ sabu an kumana jamana kunkanko kuma caman kan an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la fɔlɔ. Yani an ka taa n'o ye kalafliko ye an ye k'a fɔ décret tara k'a fɔ dɔ bɛna fara transition wɛrɛ kan mais président tila ka dɔ wɛrɛ ta moto mun ye ka commission bila mun bɛ n'o ye an ka sariya soba ye ka kura wɛrɛ dilan maaw b'a fɔ ko révision constitutionnelle walima an bɛna taa référendum de la walima constitution kura de bɛna dilan wa mun tɛ constitution dɔn wa yala danfara jumɛn b'u ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ bolo mun de bɛ yen nɔ a ko nin kɔnɔ ne bɛ se k'a sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna bi bi in na cogo min na bɛ se k'a faamuya. Ne fana effectivement n ye nin décret ten ko président ye commission dɔ sigi parti mɔgɔw bɛna don a la diinɛ mɔgɔw bɛna don a la maliyɛn bɛɛ ka représentant bɛ sɔrɔ a la pour que ka constitution kura de sigi o de bɛ décret na bon gɛlɛya bɛ o yɔrɔ de la k'a fɔ bi bi in na constitution sariya sunba min bɛ Mali institution bɛɛ fonctionnement kɛ président assemblée justice sariya sunba min b'a bɛɛ régler o de ye constitution ye an y'a essayer constitution ye k'a falen kabini Mali ye démocratie daminɛ 92 Alpha Umar nalen a y'a essayer ka constitution in falen ko défaut dɔw b'a la a ma se ka ɲɛ aw ma bɛn a la Amantumani nana Amantumani Ture a fana y'a essayer ka sariya sunba in yɛlɛma a ma ɲɛ IBK nana a y'a essayer k'a yɛlɛma ne de tun b'a ɲɛma ne de tun ye ministre de la réforme mɔgɔw wulila ko an tɛ a banna k'a tɛ kɛ IBK y'a bila a ma kɛ fana gɛlɛya caman bɔra a la ɲɔgɔn faamuya caman bɔra a la hali minnu tun bɛ ka kan ka président dɛmɛ u tun ma sariya in faamu yɛrɛ u m'a faamu yɛlɛma mun an tun bɛ fɛ ka kɛ Sasuba de tun b'a a tun bɛ mɔgɔw la minnu bɛ an tɛ a banna ɲɛma mais 2019 a ye n wele don la parce que an ye débat dɔ kɛ sariya sunba in kan ne ni expert dɔw
a y'a débat lamɛn a ye n wele a ko mon père i bɛ yafa ma Ala ni kira kama an bagari ma 2017 la parce que ko caman tun bɛ sariya in kɔnɔ an tun ma min faamu bon ne ni kɔrɔnfɛmɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ n'o ye SEMA ni plateforme ye ne y'olu wele an tun bɛnna ka ɲɔgɔn faamu fɛn dɔw kan yɛlɛma dɔw kan n'o ye Sénat créeli ye sariya sunba filanan an bɛnn'o kan ani fɛn wɛrɛw députéw tilala k'o bɛɛ bɔ a la ka yɛlɛma tuguni donc a kɛra fɛn bɛɛ ɲagamina i bɛ ka Ala ye hakili ɲuman d'a ma ko an ka nin to yen pour que fitina kana wuli bon Ala bɛ min kɛ o kɛra donc an bɛ transition na sisan n'a fɔra ko transition bɛna constitution kura de sigi kuma bɛ ca dɛ. Danfara jumɛn b'o ni révision cɛ? Bon révision sariya min b'an bolo sisan an y'a ye fɛn dɔw man ɲi a la an bɛ segin a kan par exemple an ko ka chambre filanan fara a kan ka sénateurs fara a kan ok cour des comptes IMOA yɛrɛ de b'a diyagoya an ko o fara o k'an ka sariya fana an bɛ se k'o k'a la an bɛ se ka yɛlɛma dɔw don mais n'a fɔra ko constitution kura o kɔrɔ de an bɛ segin a kan jɔnni b'a dɔn président ka fanga bɛna kɛ mun ye assemblée fila ninnu ka fanga bɛna kɛ mun ye justice ka fanga bɛna kɛ mun ye cour constitutionnelle ka fanga bɛna kɛ mun ye hali diinɛw jɔyɔrɔ ni o bɛɛ de bɛ sariya sunba kɔnɔ laïcité par exemple i b'a fɔ an bɛna segin nin bɛɛ de b'a kan est ce que o ye transition ka baara ye transition tɛ se k'o kɛ o anw bɛ k'an bɛ sariya yɛlɛma tuma min na o la député minnu tun bɛ fasoden de jɛra k'u bɛɛ ta bi minnu bɛ yen a fɔra u bɛ député baara kɛ mais cour constitutionnelle y'a fɔ ko députéw tɛ donc i tɛ se ka taa fɔ olu ka sariya sunba kura sigi o ne kɔni bolo dɛ o kun tɛ sariya sunba a yɛlɛmani a sariya kura fanga kura min bana fasodenw mana mun sugandi président kura min bɛna n'a bɛ campagne kɛ a b'a fɔ de bon ne bɛ fɛ ka nin yɛlɛma an ka sariya sunba la candidat caman de bɛna bɔ bɛɛ b'i ta lahaliya fɔ n bɛna nin kɛ ni jamanadenw ye mɔgɔ min sugandi k'o kɛ président ye o kuma o président bɛ se ka sariya sunba yɛlɛma mais bi transition ne kɔni bolo baara wɛrɛ b'a bolo min tɛ sariya sunba yɛlɛmani ye i bɛ k'a fɔ i bɛna sariya sunba sigi sisan a tɛ nɔgɔya parce que an y'a essayé siɲɛ joli comme je l'ai dit a ma marché mɔgɔw yɛrɛ t'a faamu hali révision caman t'a faamu donc il faut que an ka temps di temps ma politique mɔgɔw ka sigi u jɔyɔrɔ la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ni jamanadenw ka kuma u k'a fɔ ye bon sini anw bɛ fɛ président kura min na a ka fanga ka dan yan sariya sunba min bɛna sigi a ka fanga ka dan yan justice a ka fanga ka kɛ nin a ka kɛ nin ni mɔgɔ min y'o fɔ n'an voter'o o tigi bɛ se ka mɔgɔw wele après k'aw sigi an ka sariya sunba yɛlɛma mais bi bɛna i b'a yɛlɛma ni kun jumɛn ye minnu bɛ yen bi mɔgɔ si m'o élu ala na n'u ye a nacogo la donc o ka baara ka kan ka kɛ transition yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye ka fanga passer n'olu nana an bɛ segin ka sariya sunba kan. n'i ko n'a fɔra ko transition de bɛna sariya sunba yɛlɛma o ka gɛlɛn dɔɔni i bɛ fɛ k'a fɔ waati t'u permet k'a kɛ de wa ou bien olu n'a mankan de parce que an y'a ye aw ka 92 sariya sunba o fɔra transition dɔ de kɔ mais a bɛ se k'olu fila faamu cogo di. n bɛ k'o de f'i kelen tɛ o 92 o y'a sɔrɔ jagoya fanga de tun bɛ Mali kɔnɔ constitution min tun bɛ yen o tun ye parti unité de ka constitution ye 91 la diɲɛ Mali dɔrɔn tun tɛ o diɲɛ fan farafinna bɛɛ de bɛɛ ko k'a tɛ parti unique ko la bilen ko k'a kɛ bɛɛ jɛ fanga ye bɛɛ ka parti ka di min ye k'o kɛ o de nana ni Musa Fanga binna an ka premier ministre actuel tun b'o de la ko tɛ ale tun y'o mɔgɔ de ye o d'Afrique ka na ni démocratie donc o la fasoden bɛɛ de jɛra ka constitution dilan ɲɔgɔn fɛ conférence nationale la fasoden bɛɛ de tun bɛ yen bɛɛ de sigira ka nin constitution sigi constitution min don fana an m'a bɔ an kunna ten dɛ an ye tubabuw ka constitution de ta k'o ladege parce que constitution mɔgɔ t'a yɛlɛma ten a tɛ dilan ten o américains ka constitution n'i y'a sa 200 ans san 400 i ma yɛlɛma ninnu fɛ yen kabini 58 tubabuw ta a b'u fɛ yen o constitution kelen de bɛ yen bon anw y'o de constitution ta ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye ka démocratie sigi an b'o de kɔnɔ n'i ko k'i bɛ constitution kura ta bi i bɛ na ni fanga sugu jumɛn ye comme je l'ai dit conférence nationale de y'o constitution sigi bi ni conférence nationale wɛrɛ kɛra o bɛ se ka fɔ ma constitution o bɛ wele ka jamanaden bɛɛ k'a ka représentation di o ka sigi ka kuma kan an ka bɛn kan saniya sunba kura sigi fanga min nana tan transition na yamaruya o man kan ka se ka yamaruya ka constitution kura kɛ o parce que i bɛ jamanadenw hakili dɔn cogo di est ce que aw dilan k'a mɛn ko jamanadenw ko démocratie u tɛ fɛ u bɛ fɛ ka sigi IDPM ma u bɛ fɛ ka taa fanga wɛrɛ fan fɛ an y'o débat kɛ o débat ma kɛ o kabini 92 a fɔra kɔni
sariya sunba ka kan ka falen nin ka kan ka falen la mais a ma deli ne kɔni m'a mɛn k'a fɔ ko il faut que constitution kura de ka sigi donc bi ka na n'o ye ten o ye na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye o parce que politiquement a caman et ils auront raison u bɛna wuli ka an tɛ a banna dɔwɛrɛ de kɛ an mago t'o la bi o an mago t'o la bi an mago bɛ ka déjà démocratie bɛ a k'a sinsin k'o sinsin bɛɛ k'a ka baara kɛ gouvernement k'a ka baara kɛ transition parlement bɛ yen CNT bi u k'u ka baara kɛ n'olu bɔra yen député kura minnu bɛna élu u b'u ka baara kɛ mais bi n'i k'i bɛ faso fɛngɛ sariya sunba falen i bɛna falen ni hakilina min ye o ye kelen de ka hakilina ye o CNT min bɛ yen o ma élu o mɔgɔ kelen de y'u bɛɛ désigné pour que an ka bɔ nin na olu désigné na de bɛ pour que an ka transition kɛ ka bɔ nin na mais c'est pas que u ka constitution kura sigi donc pour moi tant ko yɛrɛ tɛ dɛ mun de bɛna don a kɔnɔ e bɛna commission mɔgɔ dama dama experts ta k'i bɛ constitution kura kɛ il faut que a ka f'u ye u bɛ taa fan min fɛ est ce que an bɛna américains ka constitution ɲɔgɔn de kɛ wa an bɛna anglais ka constitution ɲɔgɔn de kɛ wa an bɛna mun de kɛ an bɛ sigi parti unique la n'i k'i bɛ kura kɔni kɛ a bɛɛ dayɛlɛlen don ou bien est ce que n tɛna kɛ sababu ye a bɛ fɔ ko cogo min na k'anw kɛlen toujours an bɛ faransi de ka sɛbɛnfura dɔ ta ka baara kɛ n'o est ce que n tɛna kɛ sababu ye k'a to anw yɛrɛ maliyɛnw ka se ka sɛbɛnfura t'an yɛrɛ ye wa. mais n'i b'o sɛbɛnfura ta n k'o ye bɛnkan de ye o fana ye bɛnkan dɔ ye o n sɔnna o mais hakilina de ye o ye ka maliyɛn bɛɛ de wele ka kuma mais ni président bi transition président ye commission sigi ka experts ka mɔgɔw dɔw wele ten a ye constitution kura sigi d'abord il faut k'a f'u ye u ka kan ka min kɛ de o de ye président ka baara ye ni président min élila yan'a ka éli a bɛna fɔ jamanadenw bɔ ni ne nana n tɛ faransi constitution fɛ bilen n bɛna fɔ ye an ka taa kurukanfuga hali amantuma ni k'a bɛ kurukanfuga don préambule la a kɛra mankan min ye assemblée la an jɛra n'a ye mais i bɛ k'a nalen u tilala ka an ye projet kura min kɛ mɔgɔw ko k'a bɔ a la ko kurukanfuga kuma kana fɔ donc sini bɛ experts ta u bɛna bɛn kurukanfuga kan cogo di maliyɛnw ko kan donc maliyɛnw mana mɔgɔ min sugandi olu de kan k'a fɔ an ka bɔ faransi ka constitution na an ka taa yan an ka taa yan o de ye problème ye o. donc an tɛ se ka constitution kura dilan transition kɔnɔ. a bɛ gɛlɛya m'a fɔ a tɛ kɛ dɛ mais a bɛ gɛlɛya a mankan tan tɛ après mankan wɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ a kɔfɛ fanga kura min bɛ na. n'a fɔ jumɛn. fanga kura min bɛ na ni mɔgɔ minnu nana n'olu k'u ma jɛ n'o constitution ye u bɛ segin a kan de tuguni o tɛ ko wɛrɛ ya donc ce n'est pas la peine an bɛ taa an bɛ segin an ka ko kelen kɛ dɔrɔn k'a kɛ ka ɲɛ quoi. e kɛra seni ɲɛmaa ye an bɛ se k'a fɔ maa fɔlɔfɔlɔ min sigila seni ɲɛmaaya la o ye e ye bi kalata sariya minnu bɛ yen bi a kuma cayalen bɛ politikiman ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ la e yɛrɛ fɛ bi a kalata sariya kan ka taa taasira jumɛn de fɛ min b'a to an bɛ se ka kisi mankan tɔɔrɔ ma. ne sen tɛ n'o de y'an ka sariya sunba ye bi n'olu de bɛ loi kɛ u ye ne wele ka projet de loi kura min bɛna kalatafili loi kura min gouvernement y'a c'u ma u ye mɔgɔw bɛɛ wele k'u lamɛn politikimɔgɔw bɛɛ u ye ne wele n taara n hakilina f'u ye n y'a f'u ye effectivement aw bɛ fɛ ka min kɛ n'aw y'a kɛ aw bɛ ka balawu wɛrɛ de labɛn kalafili min bɛna kɛ kalafili yɛrɛ ti kɛ yɛrɛ parce que ŋaniya caman de b'a la min gouvernement taara n'a n'i y'a jateminɛ a bɛ k'u tɛ fɛ kalafili yɛrɛ ka kɛ mun na premier ministre kelen ani M5 mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen t'u tɔgɔ fɔ 97 olu de tun bɛ kopo kɔnɔ a fɔra min ma ko kopo à l'époque u ye Alpha ka fanga kɛlɛ u ye seni ko diyagoya la ko administration tɛ élection organisée ko fo organe unique n'u y'a wele seni ka pouvoir bɛɛ d'u ma élection organisée la a wagati ne tun ye avocat ka ɲɛmaa ye opposition mɔgɔw de sera ma ko n ka kuma faamaw fɛ Alpha n'a ka premier ministre pour que u ka sɔn u ka sigi ka kuma u ka bɛn kalata sariya kan ko n'o tɛ a bɛ kɛ balawu ye k'u taara yɔrɔ bɛɛ u ye diinɛmɔgɔw wele u ye ambassade wele u ye fɛn bɛɛ kɛ ambassade u banna ko n'an bɛ se ka kuma ne tun ye avocat ka ɲɛmaa ye Batoni ye n ko d'accord n taara premier ministre wara wagati la 96 n'o tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ko ma ko Batoni ko vraiment mɔgɔ ninnu tɛ fɛ kalafili ka kɛ mais u b'a dɔn avocat bonya b'an fɛ e yɛrɛ Batoni ye i bonya b'an fɛ u bɛ fɛ ka u da don kuma de la u tɛ fɛ élection ka kɛ dɛ ko mais o tɛ basi ye n bɛ Alpha wele ale ye président n'a ye min fɔ n bɛ segin k'i wele Alpha ko bon ko ni avocat don olu ye sariya dɔn an sɔnna an ka sigi ka bɛn fɛn kan mais effectivement n kana temps perdu ne ko an tɛ temps perdu an ye dɔgɔkun kelen di u ma an sigira an ye loi électorale la o loi électorale bɛnn'o min kan o de y'a to u ye seni bila sen kan u ye ne wele ka k'a ɲɛmɔgɔ ye en tant que avocat ne ma deli ka politique kɛ n tɛ mɔgɔ si ka parti la donc u kan ka kɛ arbitre de ye ka élection kɛ a élection kɛra cogo min na n m'a dɔn n'aw peut-être k'aw tun ye denmisɛnnin ye mais o y'a kuma kɔni mais jamana tun bɛna fira da kan foyi tɛ u ma min kɛ opposition mɔgɔ pour que élection kana kɛ effectivement Alpha tun siranna fɛn o fɛ o de tun don kun tɛ fɛ de élection ka kɛ u ye ko sugu bɛɛ kɛ mais Ala y'an dɛmɛ élection présidentielle sera ka kɛ
après législative nana an segin'o fana k'a ka municipal kɛ mais bibi u ye min kɛ Alpha la parce que u y'a fɔ tuma min na ko organe unique a kɛra kalo 5 kalo 6 yani élection date cɛ nin fana n'a kuma fɔra tuma min na salon bɛ organe unique in kuma fɔra ministre min bɛ yen sa Ablaye Maïga ministre de l'administration a wulila ka se ne ma en tant que président de Morema a taara politique mɔgɔw bɛɛ fɛ parti ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ kelen an sigira ka kuma ka bɛn a kan k'a ye k'a fɔ organe unique nin c'est-à-dire que administration dabɔ élection na ka maa kuraw ta k'u sigi a tɛ se ka kɛ kalo 18 min dira ma o délai kɔnɔ a tɛ se même n'an ka laɲini de o de a tɛ se donc seni min tun bɛ yen parti politique b'o la dɔ ka fara u ka pouvoir kan administration ka to yen an ka baara kɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ fɔlɔ an tun bɛn'o de kan an bɛn'o la min na fo dugusajɛ filanan premier ministre ko organe unique nin ko faso de y'a kuma fɔ ko faso denw ka ɲinini de don ko parti mɔgɔw tɛ se k'o yɛlɛma bi ko parce que DNI n'o ye dialogue national inclusif ye IBK tun y'o kɛ ma dɔn n'o hakili b'a la a ka élection kɔfɛ mankan wulila a ye DNI kɛ mɔgɔw wulila sigi u ko bɔn ko ka organe unique kɛ mais élection minnu bɛna dans 3 ans premier ministre ko IBK ko élection organe unique ka kɛ dans 3 ans pour que a kana Afrika le la ko yan'ale cɛ ko amendement nin fana o tun ye mission di Daba Jara ma kari pour que ka organe unique kɛ. An lamɛnbaaw an b'a jigiya k'a fɔ barosigi min tɛmɛna ni Maître Kasim Tapo ni ɲɔgɔn cɛ aw ye faamuya sɔrɔ a la nka nin bɛɛ kɔfɛ min ye kalata sariyaw ye n'u b'a wele faransikan na ko loi électorale o kuma fana dontulen bɛ bi politikimaw ani jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ lamɛnni kɔni caman kɛra wasadiladigiw yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko commission de loi o ɲɛmaaba ni o ye Solomani Dey ye ale ye wulikajɔ caman kɛ a la an yɛrɛ fana sɔnna radio ɲɛta ka taa Solomani Dey fɛ yen ka taa ɲininka sabu dugudugumakanw caman tun bɛ a ko la min ye ministre min bɛ ni ale ka baaraw sɛmɛnnen bɛ premier ministre ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na ale tun taara ni sariya sɛbɛnw ye a yɛrɛla k'a fɔ ko amandimaw ni o ye laɲini caman nana ta wasadiladigiw yɛrɛ fɛ ko olu bɔ a kɔnɔ a kun kɛra samasamali dɔw ye u ni ɲɔgɔn cɛ la an ka kunnafoni sɔrɔli kɔnɔna na nka Solomani Dey an ye a ɲininka loi électorale ko kunkan ko a baara daminɛna cogo di ni ala ma basi kɛ min ye sini juma ye a baaraw kunkun n'a ɲɛɲɛw bɛɛ bɛna ban yanni sini cɛ sa barosigi min tɛmɛna ani Solomani Dey ni ɲɔgɔn cɛ o filɛ nin Solomani Dey président de la commission des lois min ye kalata sariyaw ye laɲiniw tun kɛra kabiri waati jan ko ka yɛlɛma dɔw don a la nka politikimɔgɔw u ka hakilinaw tɛ kelen y'a la e ye commission loi président ye an y'a mɛn ko baaraw daminɛla a ye mɔgɔw lamɛn politikimɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw société civile caman y'u fɛla fɔ e yɛrɛ ye mun faamuya nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ la. kuma bɛrɛ tɛ anw fɛ k'a fɔ nin ko in na ka d'a kan jamana baara don sariya ye mun ye bɛɛ b'a dɔn surtout n'a fɔra ko kalata sɛbɛn sariya don jamanaden bɛɛ sigilen bɛ ka sariya min ma kɔnɔ a ka diya n'i ye gouvernement yɛrɛ lamɛn nin waati in na i b'a ye k'a fɔ ko sariya su mun don a talen don ba la kosɛbɛ a ka diya yɛrɛ sanction minnu bɛ Mali kunna o sanction wulili ko la an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la kalata sɛbɛn sariya su dalen bɛ o fana kuma ɲɔgɔnya kuma kɔnɔna na mun bɛ se k'a to a bɛ ŋaniya bɛ yira k'a fɔ ko an bɛ ka baaraw latigɛ ka fɛɛrɛw tigɛ mun b'a to an bɛ bɔ cɛmancɛ fɛngɛ kɔnɔ cogo min na donc an kɔni tiɲɛ don kabi décembre kalo kalata sɛbɛn nana conseil national de transition na nka mɔgɔw tɛ mun faamu conseil national de transition bɛ baara kɛ ka jɛ ka baara kɛ seulement session de kɔnɔna la donc kalata sɛbɛn bɛ na waati min na o tun b'a sɔrɔ session octobre tun bɛna ban a tɔ tun tora tile 11 dɔrɔn de donc tile 11 kɔnɔ malheureusement baara foyi tun tɛ se ka kɛ mun bɛ tali kɛ kalata sɛbɛn in baara kan il fallait attendre la session ordinaire du mois d'avril an ye avril session de kɔnɔ ka daminɛ décembre kalo la fo ka taa se avril la gouvernement ma session extraordinaire dayɛlɛ or ni session extraordinaire ma dayɛlɛ an tun tɛ se ka baara kɛ donc an sigilen tora ten sɛbɛn b'an bolo mais an tɛ se k'a baara fo session ka dayɛlɛ avril donc o session dayɛlɛ avril an ye baara daminɛ kabi avril session daminɛna le 4 fo ka na lamɛnniba ninnu daminɛ n'o daminɛna le 25 avril ka na kuncɛ i n'a fɔ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye cogo min na kunun. jalaki min binna aw kan a bɛ fɛ k'o de justifier k'a fɔ ko a b'aw ka tabali kan. i tɛ se ka bin anw kan ka d'a kan non jalaki tɛ je sais pas mɔgɔ min bɛ se ka fɔ ka bi jalaki bin anw kan a b'an ka tabali kan a bɛ n y'o de f'i ye sisan assemblée nationale bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ cogo min na ko CNT o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ siɲɛ 2 de san kɔnɔ octobre kalo session ani avril kalo session san kɔnɔ siɲɛ 2 don n'i y'a fɛn bila ka na ka sɔrɔ an ma fara ɲɔgɔn kan i tɛ se k'a fɔ a bɛ dira anw ma n y'o de f'i ye a bilala ka na anw bara décembre kalo tile 6 session datugura décembre kalo tile 11 donc ni tile 17 donc tile 6 ni tile 17 ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye tile hakɛ min tun bɛ yen a tun tɛ bɔli kɛ k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ mɔgɔ tɛ se ka loi électorale k'i b'o baara kɛ tile 11 kɔnɔ
donc session datugura maintenant ni gouvernement tun b'a fɛ an ka nin baara in kɛ ka teliya ka ban joona session extraordinaire de tun bɛ dayɛlɛ mais comme session extraordinaire dayɛlɛ bɛ gouvernement de bolo hali n'o ka sɔrɔ assemblée bɛ se ka session extraordinaire dayɛlɛ ni assemblée ye session extraordinaire dayɛlɛ a tɛ se ka tɛmɛ tile 15 kan mais ni gouvernement y'a dayɛlɛ tant que gouvernement ye ordre du jour mun kɛ n'o ma épuisé session tɛ datugura donc gouvernement de tun kan ka session extraordinaire dayɛlɛ mais session extraordinaire ma dayɛlɛ donc an b'a jate loi électorale de nana anw bara an ye baara daminɛ a la avril kalo tɛnɛn fɔlɔ ka da kan session dayɛlɛla o de la donc n'i tɛ se k'a fɔ cogo si la ko a bɛ anw bara ko kabini décembre la parce que n'i y'o fɔ o ye ka mɔgɔw don fili la mɔgɔ min tɛ wasabulon baara kɛcogoya dɔn. I ko baara yɛrɛ banna yɛrɛ baara banna cogo di parce que n'i ye kuma ninnu lamɛn bi min ye marabolo ɲɛmaa ye ale ka hakilinaw ani min ye ministre de l'administration territoriale ale ka hakilinaw ani jamana kɔnɔ politigimɔgɔw ka hakilinaw ninnu fɔfɔlɔ ɲɔgɔn e ko baara banna ka da cogo di. an tɛ se k'a fɔ ko an t'a dɔn ko hakilina fɔlɔ ɲɔgɔn dɛ parce que an ka baara ye mun ye an b'a fɔ an bɛ segin a kan jamanaden bɛɛ ka danamɔgɔ de bɛ conseil national de transition kɔnɔ donc an bɛ mun dɔn o la dɔrɔn o de ye an ye bɛɛ lamɛn i bɛ bɛɛ lamɛn mun dɔn n'an ka ɲɛ bɛɛ lamɛn an ye minnu ye sariya sun in ju dɔn an y'u lamɛn sariya sun bɛ mɔgɔ minnu kun kan n'o ye politigimɔgɔw ye an y'u lamɛn sariya sun bɛ minnu kun kan société civile an y'u lamɛn donc k'a ka diya an ye bɛɛ lamɛn mɔgɔ mɔgɔ kan ka lamɛn nin sariya sɛbɛn na an y'a bɛɛ lamɛn an y'a bɛɛ hakilina dɔn donc an ka baara ye n'o bɛɛ lamɛnna waati min na an ka jɛ k'o hakilinaw ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka synthèse ba kɛ k'an t'a fɔ ko u hakilinaw fɔlen ɲɔgɔn kɔ ka d'a kan hali n'u hakilinaw fɔlen ɲɔgɔn kɔ an de b'a yira ɲɔgɔn na an de b'a hakilinaw bɛɛ ta k'a da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jumɛn ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bi an ka jamana kɔnɔ jumɛn ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc ala tɛmɛ ko ɲuman ye bɛ kɛ cogo di donc an y'o baara de kɛ donc an hakili la an ye baara min kɛ an ye jamanaden minnu lamɛn olu hakilina an y'o de ta ba la mun bɛ taa ni sariya ye an y'o ta ba la mun ni sariya tɛ bɛn an y'a fɔ o de sariya tɛ bɛn donc pour nous c'est comme ça que ça se passe c'est un travail de synthèse à faire après bien entendu an ka baara ye mun ye n'i ye sariya sun yɛrɛ ta charte sariya sun ta a b'a f'i ye ko an bɛ se hali ka gouvernement ka baara la clé donc gouvernement bɛ laɲini mun kɛ an bɛ se ka la clé kɔrɔ de b'a ye article 16 kɔnɔ o b'a fɔ non seulement on contrôle l'action gouvernementale mais on assure le suivi et évaluation et on oriente l'action gouvernementale donc n'o o fanga bɛɛ bɛ gɛlɛya foyi t'a kɔnɔ n'an bɛɛ bɛ jamana baara la a gɛlɛya foyi kun tɛ gouvernement bɛ baara kɛ cogo min na o bɛ yen nɔ anw fana bɛ baara kɛ cogo min na o bɛ yen nɔ donc a ka ca ala fɛ n'an ye baara dayɛlɛ ɲɔgɔn na ko tan i bɛ taa sɔrɔ olu ma mun kɛ an b'a dafa an bɛ ɲɔgɔn dafa de an bɛ taga ni ɲɔgɔn ye nka gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan laɲini tɛ gɛlɛya ko ye ni jamana ko don n'an bɛɛ hakilina ye kelen n'an bɛɛ kuntina ye kelen ye ɲɛmɔgɔ kelen de b'an bɛɛ la parce que mɔgɔ bɛ ɲini fɛn dɔ an tɛ waati normal la waati normal tɛ gouvernement jɔn y'a sigi président Assimi de y'a sigi an bɛ wasabulon kɔnɔ jɔn y'a sigi président Assimi kelen de y'a sigi bon an b'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ quoi n'o ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ kuntina kelen kɔnɔ cogo si la an tɛ se ka kɛ kuntina ye ko kuntina min tɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn o tɛ se ka kɛ cogo si. gouvernement nana ni laɲini caman ye aw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ aw fana ye yɔrɔ caman ye k'a fɔ k'olu kan ka jateminɛ nin tɛ sama-samali aw ni ɲɔgɔn cɛ wa amandement min kɛra k'a bɛ taa 200 ni kɔ. n bɛ segin a kan o ye e de bɛ k'o fɔ amandement bɛ taa 200 ni kɔ la e de bɛ k'o fɔ ne bɛ k'a f'i ye ne de bɛ k'o fɔ je crois que jamanaden bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ ko jumadon ni ala y'a jira an kɛnɛ na sariya sun bɛ taa donc jamanadenw bɛna dɔn ni amandement bɛ 200 bɔ n'a tɛ 200 bɔ n'o kuma min fɔra n'o ye tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛ o bɛna dɔn komi n bɛ k'a f'i ye cogo min na sariya sun ma ta a kun tɛ k'an b'o o kuma min bɛ taa dugutigi na a tɛ se dugutigiden bugɔli la k'i bɛ boli ka taa donc yanni tile 2 dɔrɔn don nin kuma in bɛɛ bɛ ban kuma in bɛɛ bɛ kuncɛ amandement bɛ nin hakɛ min bɔ mɔgɔ maliden bɛɛ bɛna bɔ a kalama n bɛ kɔni bɛ sigi a kan k'a fɔ mɔgɔw bɛ mun fɔ kɛrɛfɛ o ye mɔgɔw ka kɛrɛfɛ kuma ye kuma sunba o ye yan de donc an b'a ɲini aw fɛ dɔrɔn aw ka muɲu dɔɔni yanni jumadon cɛ a kuma aw bɛna ye k'a fɔ ko mun bɛɛ bɛ fɔ kɛnɛ ma o tɛ tiɲɛ ye. i ka kuma laban ye. ne ka kuma laban ye jamana in mago tɛ sama-samani na bilen komi n bɛ k'a fɔ cogo min na an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye prépare tigɛ k'a fɔ ko transition kalo 24 de farala kan k'a daminɛ marisi kalo la donc n'i ye marisi kalo dun ta i b'a ye kalo 3 buruna ka ban donc waati bɛrɛ t'an bolo bilen kalo 21 de don kalo 21 kɔnɔ an k'an cɛsiri ka tila k'an cɛsiri ka d'a kan lafiya t'an bolo bilen parce que ni nin kalo 24 dafara k'a fɔ k'an ma se ka kalataw fana kɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ sisan sɔn bɛ ye anw de la sinon sɔn tɛ diɲɛ maa la wuli donc an ka wuli k'an cɛsiri yani nin waati kana an ta an tɛgɛ ma ne b'o de fɔ bi donc ni waati dun kɔrɔna an bolo an bɛɛ bolo furukufuruku ni ɲɔgɔn sama kun tɛ an bɛ jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an b'a bɔ dingɛ kɔnɔ ten de ala k'o kɛcogo ɲuman o fɛɛrɛ don an kɔnɔ. an lamɛnbaaw nin tun ye Solomani Den ye conseil national de transition u ka kulu min bɛ yen ni o ye commission loi ye o ɲɛmaa don a ye kɔrɔfɔ min fɔ ni ala ma basi kɛ sini juma radio ɲɛtaa bɛna ye nin plénière yɛrɛ kɛnɛ kan a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ k'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan inshallah nka o bɛɛ kɔfɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ min ye alisilamɛw ka jɛrɛtɔnba min bɛ yen ni o ye au conseil islamique ye kabini kari tɛmɛnen olu tun ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ba kɛ an ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko
CICB o ɲɔgɔn lajɛ kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ hakili jagabɔw kɔni nana kɛ hakili jagabɔ ninnu nana wolo fɛn na fɛn min ni sariya kisɛ 16 bɔɲɔgɔnko de nana ta wajulu kɛcogo ani misiriw a kan ka taa sira minnu fɛ olu lawaleyali kɔnɔna o kɔnɔna na min ye au conseil yɛrɛ a vice président n'o y'a premier vice président ye Ibrahim Kontao ale ye kɔrɔfɔ ta ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin au conseil a baarakɛla cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma ka bisimilayi kan ta ka ɲɛsin jama nata ma o senfɛ sa kɔrɔfɔ min sɔrɔla ale da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. o conseil islamique ka président tɔgɔ la n'a membre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a tɔnbaw k'a daminɛ imama la ka taa AMP la ka taa Rabita la ka taa INAFEM na ka taa Mali tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na Mali silamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa Mali région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Alahu Taala y'an dɛmɛ dimanche don tɛmɛnen n'o bɛnna kalo tile 12 ma bajiba min ni Mali silamɛw n'u yɛlɛn'a kan Alahu Taala y'an dɛmɛ a ba tigɛra hami min tun bɛ Mali silamɛw la n'o ye Mali wajili taabolo ko ɲuman ani Mali misiriw a bɛ gérer cogo min na silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn faamu na ani kan kelen fɔli la diina laseko ɲuman a diyara Ala k'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka sahabaw ani maa minnu tugur'olu kɔ ni diina laseko ɲuman ye o bɛ se ka kɛ an ka Mali kɔnɔ cogo min na o hamiba min tun bɛ Mali silamɛw la o hamiba min tun bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw la n'u b'a fɛ Mali basigi min tun b'a kɔnɔ tɔgɔba tun min b'a la diina ɲɛmɔgɔya la an ka jamana 6 régions bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o bɛ se ka segin Mali ma cogo min na o Mali silamɛw o sigira sigi caman na commission ba dɔ tun dilanna o conseil kɔnɔna na ka fara limama kan ani Mali tɔnbaw waasa u bɛ se ka hakilina falen kɛ a ko in na o hami bɛ Mali diina mɔgɔw la n'a diina ɲɛmɔgɔw la Mali ka bonya bɛ se ka segin a kan cogo min na n'a ka karama bɛ se ka segin a ma cogo min na Mali dɔnni ani dɔnni laseko ɲuman ani diina bonya n'a karama an ka wajilikɛ yɔrɔw la a n'an ka misiri kɔnɔnaw na o bɛ se ka segin Mali ma cogo min na basigi kɔnɔ o sigi minnu kɛra n'a sigi caman kɛra commission fɛ Alahu Taala y'u dɛmɛ o bɔra ni hakilina ɲumanw ye hakilina sanimanw ye u y'a jira k'a fɔ nin baara in Mali tɔn bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ silamɛya baara la a bɛɛ lajɛlen ka baara don ka fara o conseil islamique yɛrɛ ka organew kan ka fara Bamakɔ district kan ka fara Mali région bɛɛ lajɛlen kan tɔnba fɛn o fɛn bɛ Mali la a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan Mali ka ɲɔgɔn ye kɛnɛba kan n'o ye CICB ye dimanche tɛmɛnen n'o ye kalo tile 12 ye hakilina min bɔra commission fɛ u y'a bɔ k'a bila kɛnɛ kan Mali silamɛw a silamɛ ɲɛmɔgɔw ka bɔ Mali région bɛɛ lajɛlen na u ye hakili falen kɛ ko in na o ka hakili falen taara wolo min na ni bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ Mali an ka wajiliw a bɛnnen bɛ wa a wajilen bɛ bɛɛ lajɛlen kan i k'i bɛn ko minnu ma i man kan ka bɔ sinzan min kɔnɔ u y'o sɛbɛn k'a bila misiriw kan ka gérer cogo min na alimami sigi cogo ani misiri baara tɔ misɛn minnu bɛ yen alimami misiri welelaw u bɛɛ lajɛlen ka baara kan ka kɛ cadre min kɔnɔ n'o ye silamɛ bonya n'a cadre ye u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛn ka kan o la bɛn kɛra kan bi talata don n'o ye kalo tile 14 ye n'o ye sunkalo selifilacɛ kalo n'o ye tile 15 ye bi a fɔra ka Mali presse bɛɛ lajɛlen wele ka Mali diinamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele ka presse bɛɛ lajɛlen wele ka Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ka lɛsɛli k'u ma bɛn kɛra min kan lɛsɛli ka kɛ a la kan minnu n'a y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen besonnen b'a la n'o ye arabukan ye n'o ye an yɛrɛ ka todunkan ye n'o ye bamanankan ye n'o ye tubabukan ye n'o ye nasarakan ye k'a fɔ k'a tila k'a papier publier bi mais maa o maa bɛɛ n'o ye presse mɔgɔw ye a papier dilanna version min kɔnna bi ɲɛ o tɛ version laban ye bi ta n'Alahu Taala sɔnn'a ma a kalanna bɛɛ ɲɛna bɛɛ ko bɛn kɛra nin de kan ka tila ka cachet k'a la o de bɛna di presse mɔgɔw ma k'a fɔ bamanankan na k'a fɔ arabukan na k'a fɔ tubabukan na ka tila k'a papier di presse mɔgɔw ma u k'a ceri Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc an b'o sigi de la
an ka foli o conseil islamique président tɔgɔ la ani Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo faamuya ko ɲuman ko k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfura baraka min b'a la o y'a walelaw de o y'a baarakɛlaw de an ka wajulikɛlaw an bɛ weleli kɛ ka t'u ma u k'a lajɛ an ka diinɛ ye ladirisira minnu kɛ ani a ye bilasira minnu kɛ wajuli sira la olu sira fɔko ɲuman de ko don an ka misiri kɔnɔnaw silamɛ ye min ɲini ka misiri kɔnɔmɔgɔw ka silamɛw k'u kala ɲɔgɔn na o papiye ɲuman de dilanna Mali silamɛw fɛ o de bɛna fɔ bi n'an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara in Ala k'a ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo Ala k'a kɛ sababa ye bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri misiri kɔnɔnaw na wajulikɛyɔrɔw la a kɛra misiri kɔnɔna ye a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye bɛɛ k'i bɛn nin ma walasa bɛɛ ni keleya bɛ se ka jɔ an ka jamana kɔnɔ Ala taala k'an bɛn sɔgɔma ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aleba nin tun ye a Sheikh Ibrahim Kontaw ye. Ale kɔfɛ Imam Mohamed Traoré ale ye kɔrɔfɔ ninnu ta sariya kisɛ 16 ka se k'a ɲɛfɔ an ka todunkan na min sɔrɔla a da kɔnɔ o filɛ nin. An bɛ baara in daminɛ ni Masa Taala tɔgɔ barikama ye. Duniya hinɛ labɔlen tigi don, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Haut Conseil islamique Mali kɔnɔ nin y'a ka sariya talenw ye fɔnko ɲɔgɔnya min bɛ kɛ wajibi ko la ani ɲɔgɔn sama min bɛ misiri ko la nin ye sariya talen ye Haut Conseil islamique fɛ o koɲɛ in dilanni na tanu bɛ Ala ye danfɛn bɛɛ jɛlen ma don bonya ni nɛɛma ni kisi an b'o ɲini Ala fɛ a k'o kɛ cidenw la kɔrɔ talen kan ani a somɔgɔw ani a jɛɲɔgɔnw fɛn min bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an k'a dɔn misiriw ye Alahu Taala ka so de ye dugukolo in kan an k'a dɔn wajuli kɛko ɲuman fana ye nebi ɲumanw ni cidenw de ka taa sira ye bonya ni nɛɛma ni kisi bɛ u ma wa dɔnnikɛlaw fɔ ka taa se alikiyama ma olu de ye nebi ɲumanw ni cidenw tiɲɛtabaga ye nin baara fila in na nin baara fila in kɛko ɲuman de bɛ adamaden ɲɛ a yɛrɛ kolo la nin baara fila in kɛko ɲuman o de bɛ sigida fana ɲɛ o de bɛ jamana ɲɛ awa sariya kolow kuranna ni hadisi la wajili kɛko ɲuman u y'o fɔ k'o perepere latigɛ k'o ban misiri ko ɲɛnabɔli a n'a dilancogo ɲuman sariya ka kolodenw u y'o fana fɛsɛfɛsɛ k'o bɛɛ lajɛlen fɔ k'o ban n'i y'a lajɛ kuranna kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn ma ko didenw kofɔra sura min kɔnɔ o aya 125 Ala ko yen nɔ Muhamadu i ni mɔntonw a ye wele kɛ ka taa Ala ma ni kodɔn ye a ye wele kɛ ka taa Ala ma ni wajili cɛɲi ye ni ɲɔgɔn sɔsɔ donna o wajili ko la aw k'o fana kɛ ni walew bɛɛ lajɛlen la cɛɲi ye aw k'o kɛ ni kuma bɛɛ lajɛlen la cɛɲi ye Allahu Taala ko fana suratul jin n'o ye jinɛw kofɔra sura min kɔnɔ o aya 18 na Ala ko ye k'aw k'a dɔn misiri minnu filɛ nin ye ale Allahu Taala taw de don an kana fɛn bato k'a fara Ala k'a kɔnɔ an kana fɛn wele k'a fara Ala kan a kɔnɔ nka ni maa min tigi ye anw ka wajuli kɛnɛ lajɛ bi ni maa min ye anw ka misiri ko ɲɛnabɔli kɛnɛ lajɛ bi jɔrɔba bi minɛ a la hamiba bi minɛ a la ka d'a kan mun na fɛnw bangena kɔnɔ fɛn min tɛ a dɔ ye ɲɔgɔn nɛniw bangena kɔnɔ ɲɔgɔn buruja bangena kɔnɔ ɲɔgɔn bɔdala o bangena kɔnɔ ka adamadenw lebu o bɔkolo la o bangena a kɔnɔ ka manifinw yɛrɛ kun jaatiw fana lebu o bangena a kɔnɔ wa silamaya yɛrɛ ka fɛn sabatilen minnu bɛ yen n'u ti yɔgɔyɔgɔ kabini Alakira cido olu caman lamagara ka burujali fana se u ma anw ka kɛnɛ kan bi awa mankanw fana cayara misiri kɔnɔ kosɛbɛ kɛlɛw cayara kɔnɔ wɔyɔw cayara kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye wajuli kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye misiri ko kɛnɛ kan min bɛ kɛ sababu ye ka bagabagaba ɲɛsin jamana ma min bɛ kɛ sababu ye ka yɔgɔyɔgɔ se jamana ma
a yɛrɛ ka basigi la ani jamana yɛrɛ ka taaɲɛ la. Awa o kama sa misiriko o dilanni kɛko ɲuman ɲininin kama wajuli dilanni kɛko ɲuman fana ɲininin kama jamana in kɔnɔ yan o conseil islamique ale min ye alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ kɔrɔtalen ye min bɛ u kungo fɔ faamaw yɔrɔ min b'a la n'a bɛ ɲininka silamɛya ko misɛman na kumaba bɛɛ la jamana in kɔnɔ ale ani jɛkulu caman silamɛya tɔgɔ la u y'u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka alimami tɔnba u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sariya dɔw ta wajuliko kunkan ka sariya dɔw ta misiriko fana kunkan o sariya ninnu ani o koɲɛ ninnu o de natɔ filɛ nin kuma nata in kɔnɔ. A fɔlɔ ye min ye wajuli bunakun kan. Wajuli bunakun kan fɛn fɛn tɔgɔ ye k'a fɔ alisilamaya ka taamasiyɛnbaw alisilamaya ka ko sabatilenbaw maako buruja maakoolu yɔgɔyɔgɔ o bɛ jate kojuguba ye Mali kɔnɔ ɲangili belebele bɛ kɛ min fana kunkan. Alisilamaya fɛnba ninnu b'i n'a fɔ dani masa belebeleba in yɛrɛ ka burujali se o ma ka fɛn se o ma ani denw ka burujali se olu ma wali nabi ɲumanw ka burujali se olu ma wali masa Taala ye kitabu minnu jigi ka bɔ a yɔrɔ kana adamadenw kanani kama ka burujali se olu ma ani alakira somɔgɔw kisi ani nɛɛmɛ b'a ma ka burujali se olu ma ani alakira furumusow ala ma jɛnna u ma ka burujali se u ma ani alakira jɛɲɔgɔnw ka burujali se u ma ani walijuw ani maa ɲumanw ani alisilamaya yɛrɛ nɔngɔn n'a samasenw ani ayiwa limaniya fana nɔngɔn n'a samasen ka burujali se nin fɛn kelen kelen bɛɛ ma o bɛɛ jate kojuguba ye jamana kɔnɔ ɲangili bɛ se ka kɛ fɛn min na nin ye sɛbɛn in nin y'a sariya fɔlɔ ye. Sɛbɛn in sariya filanan fɛn min ye ɲɔgɔn nɛni ye min bɛ wajilikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sira bɛɛ lajɛlen kan ka taa bila hali bɔlɔlɔ siraw kan ɲɔgɔn nɛni ani ɲɔgɔn buruja Mali kɔnɔ yan o bɛ jate kojuguba ye ɲangili bɛ kɛ kojugu min na. A sabanan ye fɛn min ye maninfinw ka mankanw o kumakanw ka yɛlɛma don o la k'a bɔ a dabolo kan ani maninfinw jaw ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan ani video ninnu ka yɛlɛma don o la ka bɔ a dabolo kan k'o kɛ ni fitinɛ yɛrɛ sɛnɛli ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ ni fitinɛ yugubali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn na o fana o ye kojuguba ye Mali kɔnɔ kojuguba min b'a la ni ɲangili bɛ kɛ a la. Nin tun ye wajuli koɲɛ ye. Fɛn min ye misiri koɲɛ fana ye sariya minnu tar'o la o filɛ nin ye. O tuma naaninan ye fɛn min ye misiri ninnu Mali kɔnɔ u bɛ jate sugu fila ye. Misiri dɔw ye jama misiri ye sigida misiriw don bɛɛ jɛw don. Misiri dɔw fana bɛ yen o ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye maa kelenw ta don wali silamɛjɛkulu dɔw ta don wali fan dɔw ka misiri jɛlen don. Nin ye sariyaden fɔlɔ ye misiri ko kan. A duurunan misiri minnu bɛ yen nɔ n'olu ye jama misiri ye n'olu ye sigida ta ye o de ye misiriw ye minnu mara n'o de ye jama ta ye min mara ye sigida ta ye a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ ko sigida misiriw a bɛ fɔ olu de ma k'a fɔ o tuma na fɛ ko ayiwa jama ka misiri. A wɔɔrɔnan misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o de ye misiriw ye min mara min tigiya o bɛ segin ka taa maa kelen dɔ ma a y'a ka misiri jɔ wala tigiya bɛ segin ka taa ayiwa silamɛjɛkulu dɔ ma n'o ye association ye a y'a ka misiri jɔ wala a bɛ segin ka taa fan o fan ma sa maa min y'a ka misiri jɔ o ye misiri sugu filanan ye Mali jamana kɔnɔna na. Sariya 7
fɛn min ye jama misiri ye min ye sigida misiri ye o misiri façon ayiwa o koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa o sigida in de ma o bɛ segin ka taa o jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnenw o de ma nka misiri minnu ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ni maa kelen ka jɔli don wali jamakulu dɔ ka jɛli don ni olu de ka tigiya bɛ a kan o tumana fɛ o misiri ninnu fana koɲɛ ɲɛnabɔli o bɛ segin ka taa a tigilama kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ma nka a kɛra jama misiri ye o min ye sigida misiri ye wala a kɛra maa kelen kelen misiri ninnu ye a bɛ wajibiya kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan u ka sariya ala ka sariya nabolow kɔlɔsi u ka baara nin kɔnɔna na a bɛ wajibiya u ma jamana fana ka sariya kisɛ minnu talen bɛ u k'u jija k'o fana kɔlɔsi u ka misiri koɲɛ ɲɛnabɔ kɔnɔ o tumana fɛ fan fila in bɛɛ lajɛlen a seegina an k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko alimami misiri alimami ale de ye ɲɛmaaba fɔlɔfɔlɔ ye misiri kɔnɔ ɲɛma tɛ min ɲɛ misiri kɔnɔ o de tɔgɔ ye ko alimami a sariya kɔnɔntɔnna o alimami o sigili sigida misiriw la jama misiriw la o sigili koɲɛ o bɛ segin ka to jama n'o sigidaw de ma n'olu ye min sigi o de y'u ka alimami ye misiri minnu b'a la ni misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw don ni maa kelen ta don wali association ta don wali fan dɔ ta don o tumana fɛ o kɛrɛnnen o de fana ma sariya tanna an k'a dɔn alimami nɔlabila n'an b'a fɔ o ma ko nayibu o ni seliwelelaw olu bɛɛ lajɛlen misiri kɔnɔ min ye jama misiri sigida misiri ye o tumana fɛ alimami a sigili o bɛ segin ka taa olu de ma jama min ta don sigida min ta don olu de bɛ alimami ayiwa ka alimami falanko ye n'o de ye alimami ka nayibu ye u b'o sigi nka u tɛ se k'o sigi abada f'u kɛ alimami kɔnɔna ko ɲini ko in na k'a fana ka sagoya ɲini ko in kɔnɔ u kɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye wajibi bilen ye jama misiriw kɔnɔna na nka fɛn min ye misiri kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o de ye association wali maa kelenw ka misiri ye a cɛ ka ɲi kosɛbɛ adamadenya la bɛn sira kɔnɔ n'o fana alimami nayibu bɛ sigi n'o seliwelela bɛ sigi u k'u jija ka alimami fana kɔnɔna ko ɲini o ko la k'o kɛ bɛn kɔnɔ sariya 11 na an k'a dɔn k'a fɔ misiri maa minnu sigilen b'a kɔnɔ n'o y'a ko ɲɛnabɔ ko comité de gestion n'o de ye misiri koɲɛw ɲɛnabɔ jɛkuluw ye a bɛ wajibiya olu ma u kɛ alimami u ka ayiwa a kɔnɔna ko ɲini misiri koɲɛw labɛnni na kow t'i ta u fɛ k'u cɔrɔ alimami da la alimami de ye ɲɛmaa fɔlɔ ye wa alimami de bɛ ɲininka o ko ninnu fana na ko t'i ta k'a cɔrɔ a da la sariya 12 an k'a dɔn alimamiya a dulonnen don alimami si la fo a ka taa fatu don min na fo n'a yɛrɛ ye alimamiya sariti dɔ tiɲɛ fo ni darula dɔ tunna a yɛrɛ kan min bɛ se k'a yɛrɛ bali alimamiya la o kɔ a b'a ka baara kɔntine fo ka taa a sa o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn minnu ye fɛn lɔkɔlenw ye fɛnba samasenw don ni sariya in kɔnɔ min b'a la dulonnen don wajibiko la minnu dulonnen don misiriko la o tumana fɛ o y'an ka sariya 13 ye o ye haut conseil ka sariya 13 ye o ye mun ye k'a fɔ fɔnkoɲɔgɔnya fɛn fɛn n'a bi kɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ kuma la n'a bi kɛ nin ko in kun ka misiriko kan wali wajibiko kan o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli a n'a ɲɛfɔli o kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛ segin ka taa haut conseil islamique de ma a yɛrɛ ka sigi sɛbɛnw a n'a yɛrɛ ka sigi papiyew sariya minnu b'o kɔnɔ a fana bi sɛmɛ o la o ko ɲɛfɔli bɛɛ bɛ ale bolo sariya 14 na ni ala nana kɛ sariya minnu talen filɛ nin ye ni dɔ nana ka na dɔ wuyan dɔ nana ka na fili kɛ a kɔnɔ o tuma u k'a dɔn k'a fɔ
fɛn min ye ɲangata ye min ka kan ka sin i ma k'a da i ka kojugu kɛlen kan wajuli kɔnɔ ɲangata min ka kan ka da i kan ka da i ka kojugu kɛlen kɔnɔ misiri ko la o tuma Haut Conseil islamique o de y'o ɲɛnabɔbaa ye tuma dɔw la a b'i ka walejugu yira i la k'i ni hakili yira tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i sigi k'i jalaki k'i sigi jɔn na tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ se k'i ka alimamiya dulon ka se waati damadɔ ma ale yɛrɛ b'a ye ko wagati damadɔ min bɛ wasa kɛ i seli la i dan na nin ko in kɛli la o la sa k'a bɛ ɲini jamana faamaw fɛ jamana faama minnu da bɛ nin ko fasɔn ninnu na a bɛ ɲini u fɛ u k'u jija ka Haut Conseil islamique dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o tumana fɛ nin baara ninnu kɛko ɲuman na a ka sariya ninnu talen ninnu olu lawaleya ko ɲuman na o bɛ ɲini olu fɛ sariyaden 15nan ni ko bonyana kɛra dulɔkini kanba ya tɛmɛna a dan kan a tigilamɔgɔ dan bɛɛ lajɛlen tɛmɛna a fɛ Haut Conseil islamique dɛsɛra a ko la o tuma min ye wajibi ye faama minnu b'an bɛɛ lajɛlen kunna ko bɛ ta sa k'a di u ma ala kana Haut Conseil dɛsɛ a ka sariya tataw la sariya 16nan ani a laban jamana faamaw welelen don jamana kiiritigɛlaw welelen don u k'u jija kɛ labaarali ɲɔgɔnya kɛ ka bolodon ɲɔgɔn bolo don o ni Haut Conseil islamique ni ɲɔgɔn cɛ mankanw dilanni na mankan minnu dulonnen don wajilikɛlaw la mankan minnu dulonnen don alimamiw na mankan minnu dulonnen don diinɛ ɲɛmaaw la mankan minnu dulonnen don misiri koɲɛw la a bɛ wajibiya an ka faamaw ma u k'u bolo di Haut Conseil islamique de ma fɔlɔ u kana tɛmɛ o kan abada ka sariya si ta fɔ o tumana fɛ u ni Haut Conseil islamique kɛ ɲɔgɔn ye o kan o kɛ sira di u ma jamana ka basigili kan bonya ni nama ni kisi caman ala ko k'a ka nabi ɲuman Muhamadu ye a n'a somɔgɔw ye a n'a jɛɲɔgɔnw ye ala ka kisi kɛ min ye kisi caman ye fɔ ka taa se juru sara dɔ ma n'o ye kiyama dɔ don ye jɛkuluba min sigira jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la misiri koɲɛw dilanni kama wajibi koɲɛw dilanni kama n'u y'u ka sigi kɛ Bamakɔ yan sari furancɛ kalo tile 13 kira bɔli magan ka taa Madina o san 1447 o min bɛnna Nabila Isa bangini o san 2022 o kalo 6nan o tile 12nan ni ye Haut Conseil ka sariya taliw ye. Kulubali i jitala tɔw bɛ la